Anga foli ni walinyando be nyeshi auma ni wati mbasro omnu matrafalembe oka jabaranu koro malikono ani maliko ka WhatsApp se ka familial basro TV Cherifla bamananka kuna fonuna ambao la dunia ka fongo ni okuma sele bakuruba kuna fonuna ka sangani bana chejugu min kelembe ka jien kuru kara belejele laboni ala koduna anga jamana konana o kadra kono Bamako yeramara kafo mau kelembe ka wulika jo bonye wasa ufanena seko ujoro fa ni bana chejugu akelelila ka bo anga jamana konnana ka sangani baro chama bolodali anga jamana fambela jelefe onake anga bi bamananga kuna funu la kuma boy anda bena domino na ani kuna funu wore amba fonango au bismillah ka foli kurakuraya ka nyeshi au ma ko matrafali ka nyeshi Cherifla jabrani soma bakurba kuna funu konnana anya jiralo ka fo ka sangani bana chejugu mimbe jien kono na kelembe ka jien kuru kara bela jelen laboni ala kodona anga jamana konnana no ye coronavirus bana kisei o kadra konnana Bamako yeramara kafu o mau kelembe ka faranyogon ka wulika jo ka blasraluni ladilikaw ko lu chaman boloda ka nyeshi ni bana chejugu kelima anga jamana konnana anga nyininkala sajo sidibe anaka jatala draman mali Cherifla jabrani soto kala uyira kene konnana wi misro anga jeko nyamada wala saka dankari coronavirus bana kisela anika fere wula bato fere minu bisika ke sababu ye ka hada manen tanga ama o de kadra kono sigira nyama do nuka kangaro siu anga jamana faba kono ulu kelime ga sigi ballindo buluda wala sa kaseka jamana du na famuya kololon me bana kiseina o de siratege kan sigira woronana ali kelime ga musoka minna be akeleli kama obti jofo sefawari million bisabala banai ay ambesula en ce sens que pratiquement banami do bana jugude do bana jugu yakama anya nyini vraiment ka sensibilisation ke commune kono la pour que bébé yaklito yirala banawato mimbe yanno ambe bimina abe mo binan bo et puis bon moi maintenant abe mo flan yombo commune 6 kono la conseil communal a décidé qu'un million bisaba ko au bo commune 6 caisse là pour que ka banay bon al na mazika kumbe au moins baraka siga damne noy bon pour que vraiment population siga protéger ci commune banay kana jugu an fe yanwa ulla ben clean sabatili no sigira duruna fanala tuya mina coronavirus bana kiseko adaka biseka bandala chugomina ulufuna keleme ka musaka mina be akeleli kama obti jo sefawari million bisabala alangini kaseka kena tikilamo belabo ani kuna funindilaw kenengani yala minu badi la da siraka o kaseka charin dugu kono ka maula famuya fere minu blala senka kaseka an kisi ama kenengani yala ni obetalike maski donina ambawla donia ka fo o fere clean talendo sigira gale ma nyemo fana fe chen jugu min chile no jien kono mais anga perpere latiga sera malla mais yana ka se malla anya ko bara soro monga anye ne bla boroke parce que ni benye mo la fin do be ibolu nyesi anya siki baroke doto so mo ani mo ko dakanga saka do ni bana kumene ko kuma na anye comité de veille fero de betige pour que fero e jumenya awa abe forme ma dispositif de travail de main ça fait beola o de javel bola alors ka sigi ni bedo bureau yani ga do mairie era kono ya ki tika ko ka je ça fait na ka masif fana do anuna parce que afora awa nambe kuma am un dafion be saka senyoma donc ni masif be nuna akachala fe ni tusura awa atem ko so kunum par exemple afora ko ka saba yera comme sengono donc ni dotte ka faraka dotte ka boala commune 5 yere kono ya an sera ka délibération ke ka yera ka fo million bisaba nyo an wo do awa akelelila kamini banani kibaria sera anga jamana kono an ye moko sensibiliser ka dina nye moko wele ka anga commissariat saba nono wele commissariat 6e arrondissement 12e arrondissement et 16e arrondissement ka gendarmerie wele ka société civile wele ka bela jelen wele ka banani kibaria fuye banani bisoro choga mina ka fuye anga bara kumfala kera ode fembe talike sigida flana manyema ukan
denmisɛnnin caman kɔni y'a jira k'a fɔ baaraba dɔ min bɛ ka kɛ sigida mairie fɛ nka u y'a jira k'a fɔ o dɔrɔn tɛ wasa kɛ u bɛɛ lajɛlen de sen kan ka don baara in na ni o ye coronavirus kɛlɛli ye. An ka sigida la commune de n'o bɛ fɔ ma sigida filanan an ka ɲɛmɔgɔw ye ko caman kɛ min b'a to sigida mɔgɔw bɛ se ka bɔ fɛn dɔ kalama. Ɲɛmɔgɔw ye dɔ kɛ mais sigida mɔgɔw ani hakilina ɲuman tigiw an b'a fɔ ma ko bonne volonté olu fana ye ko belebeleba kɛ. Belebeleba in ye jumɛn ye? U sema ko ye masque distribuer mun ye gel hydroalcoolique ani tɛgɛko minɛnw dili mun ye u y'o caman kɛ an ka sigida la. Donc an bɛ foli kɛ k'a lase u ma ani an b'a ɲini hali o bonne volonté mɔgɔ minnu bɛ yen hali bi u ka dɔ fara o kan. An ka sigida na bana in bɛɛ dalen don a la parce que hali n'i ma da la dɔwɛrɛ la i ɲɛ bɛ i sigi ɲɔgɔn na a man kɛnɛ u nana nɔfɛ ka taga n'a ye i bɛ da la o la. Ala k'an kisi ni ko wɛrɛ bɔra la minnu tɛ kelen ye an bɛ don min na komi bi bɛɛ ye dɔ ko mɛn min b'a yira k'a fɔ ko bana in yera nin tigi la donc o b'a yira mɔgɔ dalen don a la. Aussi an ɲɛ b'an ka baarakɛyɔrɔ la n'an bɛ baara kɛ tile kɔnɔ caman bɔra an ka baarakɛtaw la bɛɛ y'i fanga fara ɲɔgɔn kan ala barika la an ka dugawu kɛ fɛn kelen man kisi bana in ma o ye a fɔra an ka mesure minnu kɛ o mesure ye jumɛn ye ka se ka masque don i nun na i tɛgɛ i kana to ka o da i nun ni daw la ani ka se ka i tɛgɛ ko safinɛ na ni i ye gel hydroalcoolique fana sɔrɔ i bɛ i tɛgɛ jɔsi o fana na kosɛbɛ ani ni i ni jama ni taara yɔrɔ la i ni mɔgɔ 2 ni 3 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min a ka distance don aw ni ɲɔgɔn cɛ min dɔgɔyalen bɛ kɛ mètre 1 ɲɔgɔn ye n'o kɛra a ka ca ala fɛ ala bɛ kisili kɛ kosɛbɛ en attendant que an ka fura sɔrɔ bana in na. An bɔlen donna k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi coronavirus banakisɛ yelen don maa min na o bɛ t'i jɔ maa 400 ani maa 8 na maa 13 bɛ yen minnu kɛnɛyara wa a kɛra maa 13 fana ka sata ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ a jateminɛna an ka jamana kɔnɔna na kunnafonidilaw ka sanga n'u jɔyɔrɔ ye jamana ka ɲɛta sabatiliko binakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya fanga bonda 4 na a jateminɛna ka fɔ kunnafonidilaw u jateminɛlen bɛ o hokumu kɔnɔna na ka sanga ni bana cɛjugu min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o ye coronavirus ye kunnafonidilaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka sabu kɛ u ka baara ani kunnafoni min n'u b'a lase jamana kɔnɔdenw ma o bɛ kɛ sabu ye wasa maa caman ka se k'u yɛrɛ kisi k'u tanga ni bana cɛjugu carinni ma an ka jamana kɔnɔna na o kadara kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Alamidu Badeni n'a ka jatala Dramani Male u wulila ka jigin dugu kɔnɔna na ka taa ɲɛɲini k'a k'u kan u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. San 2020 diɲɛ seleke naani jamanaw kamana galen do bana kura dɔ fɛ n'o ye coronavirus ye n'a kɛra sababu ye ka dan sigi maa caman ka ɲɛnɛmaya la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko hali sanfura ma sɔrɔ bana in na wale caman bɛ yen minnu matarafali bɛ don an n'a cɛ ni ka caman bɔ bana in fanga la Mali jamana kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ o lamɛnlen don wa u jɔyɔrɔ ka bon kunnafoni ɲuman dili la jamanadenw ma fɛn min y'an ka radio baarakɛlaw ye o kɛlen don ka wulikajɔ dɔw boloda ni ka wale kura dɔw matarafa jamanadenw bɛ se kunnafoni ɲuman sɔrɔ cogo min. Coronavirus daminɛlen an ye programme bila coronavirus yɛrɛ de kan dɔgɔtɔrɔ jolen minnu bɛ yen n'o ye bana ni sidɔn n'o ye bana ni faamuya ani bana in bɛ état min na n'a bɛ lahalaya min na ka se ka mɔgɔ kunnafoni tuma o tuma an ka animateur minnu sigilen bɛ journaliste min bɛ yen n'a bɛ émission ni animé tuma o tuma a b'olu wele plateau kan o kɔfɛ tuguni émission caman de b'an bolo minnu t'o ye hali n'i tɛ coronavirus kan bon ni tɛ bana ko kuma fɔ mais i ka se k'i da don bana in na ka se ka mɔgɔ sensibiliser ka o kɛ o b'an bolo ka tila sport b'an bolo sport min bɛ tɛmɛ wagati bɛɛ lajɛlen na ka mɔgɔ sensibiliser bana in yɛrɛ la bana in kunbɛ cogo la. Coronavirus bana n'a bɛ fɔ a ma ko Covid-19 o kunbɛli kadira la fɛn min y'an ka jabaraniso ye o wulikajɔ kelen bolodalen bɛ yen nɔ. Renouveau la an ye taabolo caman ta taabolo ninnu fɔlɔfɔlɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ ye ladilikan minnu bila sen kan k'olu labato an ye i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔya ye cogoya min na an ye tɛgɛko minɛn caman bila caman bɛ kuru kɔnɔ caman bɛ salle de travail kɔnɔna na olu kɔfɛ an ye émission dɔw sigi sen kan i n'a fɔ san fila ka lajɛ émission dɔ bɛ ka passer san Renouveau télé la min bɛ ka kuma coronavirus kan depuis an nana an ka jamana kɔnɔ a ye kasara min kɛ a bɛ niveau min na
ani ka se jamana ɲɛmaa ye discours min kɛ sɔrɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma o émission sigilen filɛ sisan renouveau télé sanfɛ ka fara o bɛɛ kan an ye pour ka se ka baarakɛmɔgɔw kisi bana ma an ye disposition dɔ ta o disposition ye jumɛn ye o ye k'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu na ni baarayɔrɔ la ni nafaba t'a la an y'a fɔ olu ɲɛ olu ka to so ani émission minnu bɛ yen ni a bɛ jama kolonkolon plateau sanfɛ o émission dɔw bɛ yen an y'olu suspend. Bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye ka tuguni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bana de don fura ma sɔrɔ mun na hali san kunnafonidilaw kɔni kɛlen don k'u jɔyɔrɔ fin kabini bana in ma se Mali jamana kɔnɔ kunnafonidi nasiraw fɛ minnu bɛ sɛbɛnni kɛ n'an k'o ma ko presse écrite o fana jɔyɔrɔba bɛɛ coronavirus bana kɛlɛli la ni kunnafoni ɲuman dili ye jamanadenw ma. Siyako t'a la cɛ t'a la muso t'a la denmisɛn t'a la mɔgɔkɔrɔba t'a la diinɛ t'a la a tɛ mɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na ni bana in n'i m'a la i ka kan ka kisi a ma cogo min na n'o o mesures fɔra dɔgɔtɔrɔw fɛ n'i m'o labato ni n'a ni ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa o kumana a kɛra furakɛli de ye sa bon bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ ye n'a kɛra furakɛli ye o y'a kɛlen bana de ye sisan o ka gɛlɛn ka tɛmɛ a kunbɛnni kan o kumana kunbɛnni pour que ka bana in kunbɛn kunnafonidilaw olu ka baara olu ka wuli ka jɔ ayiwa an bɛ sécurité mɔgɔw fo u ye papier di kunnafonidilaw ma su ni tile u ka se ka taama ka kunnafoni di k'a fɔ ko couvre-feu bɛ yen o t'i boli an kan maintenant kunnafonidilaw bɛ wuli ka jɔ min na k'a ɲɛɲini ka kunnafoni di est-ce que a moyen bɛ kunnafonidilaw bolo a moyen t'an bolo est-ce que sisan gɛlɛya in kɔnɔna na i tɛ se ka boli ka don yɔrɔ bɛɛ la bilen est-ce que moyen min bɛ ka kan ka to kunnafonidilaw b'u ka kunnafoni di ka se ka mɔgɔw convaincre mɔgɔw ka da i ka message la mɔgɔw ka da kunnafonidila yɛrɛ la o moyen tɛ yen gouvernement m'o moyen di kunnafonidilaw ma. Presse écrite, radio, téléso, réseaux sociaux, bakuruba fola an ka kunnafonidi nasiraw wulikajɔ bolo dalen bɛ fan bɛɛ cogo min na jamanadenw bɛ se kunnafoni ɲuman sɔrɔ wale minnu ɲinina jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya tigilamaw u bɛ se labato cogo min na jamanadenw fɛ o wulikajɔ kelen bolo dalen don jamana ɲamakalaw ka jɛkuluba fɛ n'o ye Reko Tradi n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana kunnafonidilaw kɛlen don k'u jɔyɔrɔ fin coronavirus bana kɛlɛli la a fɔ waati ma se san jamana faamaw fana k'u kɔfilɛ u la ka da u ka baara kɛcogo ɲuman kun kan. Alisa ka sangani bana cɛjugu in carini an ka jamana kɔnɔna na a jateminɛna k'a fɔ ko Bamakɔ faba ko ale de ye wɔrɔ ye bana in a ye tiɲɛniba kɛ wɔrɔ min na kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana fan wɛrɛw kan ka sangani baara minnu kɛra ani bilasirali minnu bɛɛ senna wasa bana in alisa malidenw bɛɛ lajɛlen kelen kelenna bɛ se ka kisi bana cɛjugu in ma cogo min na ka sangani o waleyaw sabatili ko ɲuman ye min laɲinina jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o kadara kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Tata Ture a n'a ka jatala Nuhum Kone u wulila ka ɲinini kɛ a ko kan o ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Ture Bamako ye Mali faaba de ye ni bana in daminɛna yɔrɔ jan a daminɛna fɔ sini jamana kan a lase yan fiɲɛ dun bana tɛ min bɛ pan fiɲɛ fɛ fɔ a bɛ bɔ adamaden dɔ la ka dɔ de sɔrɔ donc n'i y'a jate minɛ an ka maa minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ taga segin kɛ ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a maa fanba de bɛ bɔ Bamako o kama a daminɛ la Bamako ka caman de fɔlɔ minnu bɔra kɔfɛla ninnu na o de ka ca n y'a f'i ye cogo min na ni fan wɛrɛ maaw ye k'a sababu kɛ Bamako de y'an ka capitale ye donc bana nana a fɔlɔla Bamako de la donc n'a fɔlɔla yɔrɔ min na a bɛ kɛ bana dun bɛ bɔla dɔ la bana min don a sɔrɔ sira ye ka bɔ dɔ la ka dɔ sɔrɔ an bɛ phase min na sisan ni a daminɛna yɔrɔ min na e kɔni b'a dɔn o yɔrɔ kɔni mɔgɔ minnu b'a sɔrɔ o bɛ se ka caya ni yɔrɔ wɛrɛ ta ye k'a sababu kɛ a daminɛna ye de o ye kelen ye ka sababu kɛ fana Bamako fana maa fanba de ka Bamako population de ka ca n'an b'a fɔ a jamakulu de ka jama de ka ca Bamako o de fana bɛ se ka kɛ ni an b'a fɔ Bamako de ka ca ni Mali kɔnɔna fan dɔw ye coronavirus ka positif ko la n'o ye a bana yira mɔgɔ minnu n'a ye waleyaw kɛra peut-être aw b'a kalama k'a fɔ wagati kɛra ka sɔrɔ bana ma s'an fɛ yan service minnu ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma ani polisiw ni sapeur pompiers maa o maa bɛ se ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ nin baara in na bɛɛ kun wulila ka jɔ gouvernement yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na ka aéroportw ni an ka dondaw
ka essayer ka baaraw kolo cɛsiri kɛ o yɔrɔw la ni mɔgɔw dontɔ n'u bɔtɔw bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na bana ko in na mais n y'a f'i ye cogo min na bana fana ye fɛn ye sɔrɔ sira caman b'a la contrôle tun ye farikalaya ko lajɛli ye mais bana in bɛ se ka kɛ mɔgɔ la a sɔrɔ a b'i yɛlɛ e b'a yɛlɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la k'a sɔrɔ hali a banakisɛ kɔnɔ a ma farikolo yuguyugu a ma mura k'i la a ma sɔgɔsɔgɔ k'i la a ma farikalaya k'i la e bɛ se k'a bila mɔgɔ la donc n'an ye température ta a fɔra mɔgɔw ka 14 jours de respecter mais an ka Mali hukumu kɔnɔna na a gɛlɛyara a ka gɛlɛn fana a kɛra cogo cogo i b'a dɔn ni Mali t'a ta damɔ yɔrɔ ye an tɛ diɲɛ wɛrɛ kɔnɔ f'an bɛ nin diɲɛ in de kɔnɔ a b'an sɔrɔ waati min na yɛrɛ a y'a sɔrɔ a ye presque an dafe jamana bɛɛ sɔrɔ an bi jamana 7 min bɛ k'an koli olu ka jamanadenw banakisɛ sera olu ka jamana kɔnɔ a kaw yɛrɛ olu fɛ ka tile caman kɛ k'a sɔrɔ an m'a sɔrɔ k'a sababu kɛ an ye jateminɛ minnu ni faamaw ye dɛmɛ minnu kɛ ka dondaw wara da dondaw la nka n'i t'i ta damɔ diɲɛ kɔnɔna ye ala ye waati fɛn o fɛn bi kɛ ko ko bi kɛ a ma diɲɛ kɔnɔ fɛn ye e tɛ se ko e kɔni i dan y'i se de ye mais i tɛ se k'a bɛli o kama a donna Bamako fɛ donc n'a donna Bamako fɛ an ka waleyaw kɔnɔna na an ye mesure minnu ta o ye k'a kɛ a kana kɛ mansinbon ye an b'o baaraw de la sinon n'a donna yɔrɔ min na n y'a f'i ye cogo min na a bɛ bɔ dɔ la ka dɔ sɔrɔ jama ka ca yɔrɔ min na ni fɛn bɛ bɔ mɔgɔ la ka mɔgɔ sɔrɔ olu de ta bɛ caya surtout a kɛ a fɔlɔ la o yɔrɔ in de la sinon a ma fɔ ko waleya ma kɛ k'a bɛli waleyaw caman kɛra aéroportw ni an ka dondaw senamasiraw mais mɔgɔ fanba min bɛ bɔ kɔfɛ yɔrɔ jan na bana min daminɛna fɔ Sini jamana kan senamasira n'i ma a kɛ an kɛrɛfɛ jamana n'a daminɛ b'o la senamasira bɛ se ka caya mais fɛn min daminɛna Sini kana farajɛla tɔ ninnu na o nali teliya de avion ko de o de ya gouvernement ye a ka kɛlɛ fanba kɛ aéroport fanfɛla ye ka dɔgɔtɔrɔw ni sécurité mɔgɔw n'o ye policiw ni a nɔnɔw ye k'u bila ye ka se ka mɔgɔw contrôler ka mɔgɔw sensibiliser mɔgɔ ma bɛli sabu i b'i se de kɛ mais a bɛɛ bɛ ala ta de kɔfɛ baara wɛrɛw bɛ yen ka kɔn yanni a ka ye la baara caman bɛ yen an ka taabolo la minnu fɔlɔ ka kan ka kɛ parce que an b'a fɔ fɛn minnu ma ko procédure opérationnelle standard n'o y'an ka baara kɛcogo yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogoya façon kelen na cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛ sen na nka i ka question kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni e yira k'a fɔ ko i ka sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ ko bana in b'i la ka fara o kan i bɛ ka sɔgɔsɔgɔ ou bien farikalaya fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ mura ko fɔ bana in ko fɔ o ye farikolo la équipe minnu bɛ yen ni e sɛgɛsɛgɛra an ka équipe minnu bɛ Bamako district parce que fɛn in fanba bɛ Bamako district régional direction régionale mɔgɔw olu ka représentants bɛ commune la n'an b'a fɔ o ma centre de référence équipe ninnu de bɛ yen o équipe d'intervention rapide don olu de ni siga kɛra e maa min na e ye weleli kɛ numéro vert la numéro vert bi e bila ka na médecin 3 bɛ yen k'a fɔ i ka kunnafoni da olu tulo kan olu de b'a lajɛ ne maa ka kan ka taa e ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ n'a b'i la n'a t'i la i kɛcogo kama n'i y'o médecin wele olu de bɛ o fɔ n'o fɔra olu b'o message ci direction régionale ma o fana b'a ci a ka équipe minnu bɛ CCRF la n'o ye équipe d'intervention ye olu de ka teli olu bɛ sɔrɔ ka t'i ka sɛgɛsɛgɛli kɛ localement makankaw fɛ yen nɔ ka sanga ni bana cɛjugu min bɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna na n'o ye pandémie coronavirus ye a ye tiɲɛnibaw kɛ makan jamana kɔnɔ ka sanga ni o tiɲɛniw barika bonyali ye jamana ɲɛmaayaso y'a kanu ka waleya dɔw bila sen kan wasa ka se ka jamana kɔnɔdenw k'u kisi k'u tanga ni bana cɛjugu ma o dɔ bi tali kɛ couvre-feu ani confinement ka ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka se ka u yɛrɛ matarafa u ka sow kɔnɔna na ka sanga ni laɲini minnu bilalen bɛ sen kan yasa min b'a to u bɛ se ka kisi bana cɛjugu in ma cogo min na makan jamana ɲɛmɔgɔw u kɛlen bɛ k'o fɛɛrɛ kura minnu tigɛ degun ni gɛlɛya minnu b'a kɔnɔna na an ka ɲinikɛla karamɔgɔ Musa Fɔnba bi ɲɛfɔli kɛ a ko kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Saudiya jamana ɲɛmɔgɔw ye a jira dimanche k'a fɔ fɛɛrɛw minnu sigilen kun do senga ka se ka coronavirus bana kunbɛn Saudiya jamana kɔnɔ k'u bɛna lajɛ ka fɛɛrɛ ninnu nɔgɔya dɔɔni couvre-feu min kun bɛ senna su ni tile mati pɛtɛ kɛnɛdala Saudiya jamana fanji o bɛna nɔgɔya maaw bɛ se ka bɔ ka daminɛ misibɔtile la n'o ye 9h ye ka taa se fitirimba wɛmɔ ni o ye 17h ye o bɛ to senna fɔ mɛ kalo tile 13 nga bato kɛ yɔrɔ min bɛ Saudiya jamana kɔnɔ n'a dugu ye Maka ye alikaba bɛ yɔrɔ min ani magandafɛlaw yen couvre-feu fɛn t'i bɔ o gwɛlɛya la
sunitile a manga maasi k'i pɛtɛ magana lamini dafɛla la bɛɛ ka y'i ka soju la su fara tile kan coronavirus bana a bɛ maa 16 de la Saudiya jamana kɔnɔ 136 a kɛra o sada ye magama ɲɛmaw y'a yira fana k'a fɔ nɔgɔya siraw bɛna kɛ min ye o ye k'a fɔ feerekɛyɔrɔ dɔw bi dayɛlɛ fɔ ka taa se mai kalo tile 13 ma maa minnu bɛ ni olu ye jago belebele ni a manga nanjini kɛbaw ye olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ nka a manga mɔɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka se maa 5 ma yɔrɔ kelen Saudiya jamana y'a yira k'a fɔ u ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la u ni sini jamana cɛ dolari wari miliyɔn 200 ni miliyɔn 60 ani miliyɔn 5 o bɛna kɛ sababu ye ka sɛgɛsɛgɛli tɔ bonya coronavirus bana ɲinini kunga Saudiya jamana kɔnɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 9 o bɛna don sɛgɛsɛgɛli dafɛ wa sini ma fa munyanen 500 ɲɔgɔn na bɛna bisimila minɛ Saudiya jamana kɔnɔ ni ka sɛgɛsɛgɛli in kɛ Saudiya fandan 4 bɛɛ lajɛlen la bɛnkan y'a yira fana k'a fɔ laboratoire ni o ye sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ belebele 6 ye o bɛna dayɛlɛ marabolo dɔw la ni ka laban ka yɔrɔ wɛrɛ fana dayɛlɛ yɔrɔ min bɛ se ka maa 10 sɛgɛsɛgɛ tile kɔnɔ Saudiya jamana denw na Almaɲi jamana kɔnɔna na ka sanga ni bana cɛjugu ye n'o ye coronavirus ye Almaɲi finitigilakaw gɛlɛya babu kan bawo ni jamana kɔnɔdenw bɛn tile tɛ ka sabu kɛ waliya minnu bilalen bɛ sen ka ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka se k'u matarafa u ka sow kɔnɔna na n'an b'a wele ko couvre-feu gɛlɛyaba bɛ lakana tigilamɔgɔw kan u ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ sabula sanga ani waati gɛlɛya bɛ ta ka ɲɛsin u ma min bɛ kɛ sabu ye k'u ka baara kɔ gɛlɛyaba don a la ka lagosi lase u ma an ka ɲininikɛla karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kan ka jɛ k'a sɔrɔlenw ɲamada dɔgɔkun in ban dɔ kɛra wulikajɔ ni soroba ɲamin ye Almaɲi dugubala Berlin ka sabu kɛ maaw tɛ ka se ka labatoli kɛ coronavirus sariyaw labatoli danfaraw minnu kan ka ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ Almaɲi ka den kan bɛ ka b'u degun u bɔra ka nisɔngoya taama boloda fa bɛɛ lajɛlen la u kun bɛ ka yɔrɔ min bɛlɛn yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye Almaɲi faaba Berlin yɔrɔ ye yɔrɔ min ni rond-point ba du nka lakana tigilamɔgɔw taara ye minɛ ka fa iko dakɔnɔ ɲe u sɔrɔla ka tila a dafɛbɔlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka mankan ti ye jɛkulu min b'a ɲɛmaaya la a jɛkulu kɛmɛ k'i yɛrɛ wele ko résistance démocratique olu yɛrɛw bolo jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɔli min kɛ ko bɛɛ ka to soju la ko bɛnkan fanga taabolo tɛ o kumana n'u b'a fɛ ka na ni jagoya fanga ye Almaɲi jamana kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ Almaɲi jamana den tɛ jɛn ni jagoya fanga ye o banna kabini Adolf Hitler tile dɔw ka Dilekiw ka i b'a sɛbɛnnen ye k'a fɔ Almaɲi jamana ɲɛmaamuso Angela Merkel a b'a fɔ k'olu k'u ka ɲɛnamaya dabila Almaɲi jamana kɔnɔ k'o tɛna kɛ fanga ɲinindɔ min bɛ Almaɲi jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko extrême droite an bɛ deli k'o fɔ a ye k'a fɔ olu ye fanga ɲinindɔw ye minnu ni siya woloma hakilina bɛ ɲɔgɔn na u bɛ nazarala jamana bɛɛ la kɔsada in na u kun bira ka fanga sɔrɔ olu ko fɛn bɛɛ ka ɲɛsin jamanadenw de ma u mago tɛ diinɛ na u mago tɛ diinɛ na o fanga ɲinindɔ min bɛ jamana kɔnɔ Almaɲi o y'a yira k'a fɔ coronavirus bana kɛlɛli la ko Almaɲi fanga bɛ ka dannɛmɛ kɛ Alisa ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Kono wari jamana kɔnɔ Guillaume Kigbafori Soro wasablo ɲɛma kɔrɔ ani minisiri ɲɛma kɔrɔ min ni Alassane Dramane Ouattara fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ bi ni kiiri wuliba nɔfɛ k'a tɛ se na kono wari jamana kɔnɔ n'o tɛ k'a bɛ minɛ a yɛrɛ kɛmɛ ka bisimila minɛ Faransi kono wari kiiri y'a yira k'a fɔ tarata avril kalo tile 28 a ka kiiriw bɛ sigi sen kan kono wari faaba la Abidjan nka ka labasabaw ko u bɛ a ɲini kono wari kiiri fɛ u ka kiiri in jɔ farafinna tɔnba Union africaine bolofara min ɲɛsin bɛ mɔgɔw ka hakɛ ɲinini mɔ ka du mɔ ko cour africaine des droits de l'homme et des peuples dɔgɔkun dɛmɛnen o y'a yira k'a fɔ Guillaume Soro ni nɔbɔli manga a baaraw bɛɛ lajɛlen ka jɔ ko kono wari faamaw k'u jija k'o dalaka in labato Guillaume Soro ka labasabaw y'a yira k'a fɔ kiiri in de ka sigi sen kan kun wɛrɛ kama olu ka maa kɛmɛ k'i kanbɔ jamanakuntigisigi kalata la min bɛ kɛ octobre kalo nata k'o lanɔgɔ a bolo n'a jakili ye kiiri kɔnɔ k'a dabɔ b'o de kama maître Afosi Bamba n'o y'a ka lapasaba dɔ ye o y'a yira k'a fɔ farafinna tɔnba Union africaine bolofara in cour africaine des droits de l'homme et des peuples dɔgɔkun dɛmɛnen o ye fɛn minnu fɔ ko kono wari kiiri k'a lajɛ k'o labato nka kono wari faamaw lapasaba minnu bɛ olu ka bolo ka ko fɛnɛ la olu y'a yira k'a fɔ farafinna tɔnba Union africaine bolofara ka kuma in o n'a ɲɔgɔnna sariya sen tɛ ko min labatoli ye diyagoya ye maa kan wa a tɛ se ka kiiri bali sigili la sen kan kono wari jamana kɔnɔ kono wari kiiri ɲɛmɔgɔw fɛ kiiri min bɛna kɛ sigifɛn ye sen kan ka ɲɛsin Guillaume Soro ma
tarata avril kalo tile mugani nzegi abena sigasigana minnu nangani ya cogo nyini walikele ku jatige cogo nyini o ye ka fɔ a jirame ko Guillaume Soro ye wari dun faso nafolo o de bena jateminɛ nga bi bali do mina ka do kono wari jamana kono dakurunya fɔlɔ min kun fɔra kwa kuma fɛ ka kono wari fanga kafo jaso ka jamana bisi basa nuko atteinte à l'autorité de l'État datna dola kabine décembre kalo tile mugani zaba tɛmɛne Guillaume Soro balila ka do kono wari jamana kono a yɛrɛ kɛmɛ ka bisimila minɛ faransi kiru bina sigi senga akɔ Kongo Kinshasa ma nyema min minena ni abe tabulo nyema yala tabulo mingalenga do ko fo Kongo chamanje yamba marabulu katige kabo Kongo la walekele Kongo chamanje yamba marabulu akaka dama jamana ye yara umino ngumbe Kongo fe yani Belgique jamana kana marake Kongo jamana kono setigi jamana ukasoro ka Kongo jamana uboso uninyonje ka Gabonge adama jamana ye ka Angola ke adama jamana ye akala nyini de ye Gabo Angola beka fara Kongo chamanje yamba marabulu inga kaka dama jamana ye abe tabulo mi nyema yala ni do ba ke inafo dine nyema ukama ko bundu ja Kongo ayere to yere o ye Zachari Badiengila ye nga nane iyere ke tabulo indine nyema ye aya to ko kurake ko ne mwana semi juma amenana lakana tigilamo ka wuli ka jodo semve ma sheginde bonena anina akanuba ula minongu mafe ku banamine ane mineliche bebe nasa na manyaka fo akapuma ubenyine kata ka famuda Kongo Kinshasa jamana tokola kire nyama ya so no ye parke ye ya yira ka fo bitani aye fato furakeli yoro la folo kata jatemine ke no ya sorola na hakili be nyonve kasabuke amine kana se bimo teka fu ifamu akachugu yala janvier kalot le nani de ya dandigeli do ke dandigeli mi monya na bela jele hakilimu ako dali masaye kafo jaso Kongo Kinshasa jamana kono kora jamana nyama mimbe gundola dali masaye o ka kafo jaso ninga fanga di alemo o kafo jaso sembe no ye kudeta ye aleka Kongo Kinshasa jamana mara ayo fene fo aka tonde minu nye tonde nunu ndame adala kuma na ibafo alukurana kulo jamana nyama o yeru ya yesa kafo mai asira lasagonye utemene kofe abeka marabulu min la pasani oye Kongo jamana achamanje yava marabulu ye sira na fama bado Kongo jamana buluka sabuke sira kile me mbese kata poi poru badowla inafo matabi poru na nyona ibi teme chamanje yava inde fe kaseka o poru nunu la soro Kongo Kinshasa bulu mabe akanuba ukumi wulika joke ka cheni do mokun o yoro ulai nimbekera minekun doi Kongo marabulu chamanje yava wasade minu ngume surunani do na jango kiri bise ka noya dake aye olu daw ne Kongo Kinshasa polosilaka ukanyama kumane fiyaboda dira ma minene do mo anofe maula bawo ma keme ani ma bi woro nyona anofe maula olu lablara o chamanye demisanu ni muso de ye o be akanuba uye nga mawo ma de beza ni marama fengo ni yeri bolo mineto kada mine bese ni muruna nyona ula ni jele na mabiti jo ma keme ani ma muga nyona na olu ko ni ndebla bela jelebi blakata kasula Dene avril kalo tile muga ane wolonwula yin Burundi jamana ka yere mangutu bara ube damine kalata sabade bije ka kenyonve me kalo tile muga nata wasadenziki kalata ane sigida nyema sigi kalata ani jamana kundigi sigi kalata yere mangutu bara udayelela ubi kunje ka beni me kalo tlita ani wolonwula ye ma wolonwula nde keme ku kwada nyona o ma wolonwula una dangoroba fla dangoroba folo oye jamana nyama Pierre Ngurunzinza keme ka bulungwani ndeshi mami mo akafanga nyinindo CNDD FDD kono koko deme ukabla alinona surasi nyama bado ko General Evariste Ndayishimi ye ajenyongoro bado Pierre Ngurunzinza ere kumamina abenga nya kono ka muguni kisa buluda ani fangache mamurutule nje kuludo nyama yala ani mainjira ko keleke nyomve akadana yama badu Pierre Ngurunziza ereti kambobli wone mami misonga kata bali banani sola segi kononda buluda o yefanga sinamato nyama ye ko agata nurwasa ayefanga nyinindo ngura sigi senga ko Conseil national pour la liberté CNL masabana min venela ko dombe o ye domisien Ndayize yeye kafo jasole Burundi jamana kono shiawolo makela ukele kachaya san 2002 san 2003 furanjero fanga minzigira senga ale dokera u furanjero fanga nyamaye akeme fanga nyinindonga faranyonga jakulu bado chebo ye biko coalition kira Burundi ale ka fara chebo sabaworeka kala tala beni jakulu commission électorale nationale indépendante sene kumbana ukakambolimo ka jamana nyamaya nyini kasabuke ko fiebe ukagafe ula nga ukele kubulu mona bo jamana sharia suma kolosiro nofe oye jodu mo ku sendo kala taina akoni mana tike Dauda kama chama ngeme ka jira kafo
una ɲɔna farifoni batina ye kalata in da fɛ ka sabu kɛ seba dɔn bɛ ka ban Pierre Nkurunziza ka fanga ɲini dɔ n'o kɔni jɛbɔ bɛɛ jamana kuntigisigi kalata la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ seba ye kelen ye o de kosɔn maa minnu ye jateminɛkɛlaw ye kalata kɔnɔ n'o ye observateurs ye ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ olu tɛna ye kɛnɛ kan nka maa minnu bɛ jamana kɔnɔ ni olu ye forobatɔnw ye 6 ɲɔgɔn na olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu na kɛ jateminɛkɛlaw ye janko hadamadenya hakɛw bɛ se ka tɔbɔtɔ kalata senfɛ siga tɛ a la farafina jamanaw kɔnɔ maaw bɛ yen minnu ye dɔnnibaabaw ye kɛnɛya nasira kan kɔni diɲɛ yɛrɛ dɔnni ɲinini a ɲɛdɔnbaa ŋanaw fɛnɛ bɛ farafina bolo n'o ye scientifiquew ye tɔgɔtigibaw don nka min kɛmɛ ka maaw kɔnɔ guwa kuma o kuma n'o farafina kodɔnbaa ninnu nana hakili kunjɛ mɔ fɛn dɔ dilan fɛn min bɛ se ka kɛ nafa ye kɛnɛya bina k'u ka diɲɛ mɔ diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ Organisation mondiale de la santé OMS o bɛ sin k'o lakari ten a kɔrɔmasuru dɔ kɛra kɔsa in na Madagascar jamana kɔnɔ o kɛnɛya tigilamaw farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔbaw kɛ sumaya fura dɔ kan min jɔyɔrɔ bonyana bana kura kɛlɛli la coronavirus bana ka sabu kɛ kɛnɛya tigilama minnu ye a ɲɛɲini maa b'u cɛla maa min ye tɔgɔtigiba ye min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani binaku fɛnɛ kan k'a fɔ baara in ɲɛdɔn bɛɛ la Madagascar jamanaden don ko Cherifla Andrian Jara ka diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS o n'an bɛ Madagascar kaw ka baaraba kɛlen lanɔgɔ u bolo ko danganiya foyi tɛ yen min bɛ se ka kɛ bolomadayɔrɔ ye k'a fɔ k'i bɛ waso ni Madagascar kaw ka coronavirus fura ye n'o ye COVID-19 organique ye Madagascar jamana ɲɛmaa yɛrɛ Angela Joel jamana ɲɛmaa bɛ jamana ɲɛmaa la olu dɔw y'a wele ka bɔ ɲamasigiw k'a ye k'a fɔ a ka jamana ye paranyaba kɛ ɲinini na ni nin fura in bilali ye sen kan Félix Tshisekedi bɛ o jamana ɲɛmaaw la Macky Sall Sénégal jamana ɲɛmaa bɛ o jamana ɲɛmaaw la fɔ Madagascar jamana ɲɛmaa Angela Joel kun y'a jira a ka laseli la yɛrɛ k'a fɔ Macky Sall ko a mago bɛ fura in hakɛ dɔ la k'o bila a ka jamana ka bolo kan jamanadenw bɛ se ka furakɛ n'a ye coronavirus bana kɛlɛli nasira kan an bɛ taa bala min na Sénégal fanga labanna k'o kɔrɔfɔ nkalontigiya farafinden minnu bɛ waso ni farafinya ye OMS ka cogoya in kɛra sababu ye ka caman dɔrɔ kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ réseaux sociaux caman y'i ka nisɔngoya jira OMS la nka maa minnu ye jateminɛkɛlaw ye olu ko nin ko in ma daminɛ bi OMS fɛ farafina ma faamuyanenba caman y'a lajɛ ka baara kɛ ko dɔ kɔnɔ ka ɲinini kɛ ka ɲɛ sɔrɔ bana dɔw la ka na n'u fura ye nka diɲɛ seleke naani setigi jamanaw minnu bɛ yen ni OMS jigi sɛmɛnjiri kɛ bɛ olu ye olu ma kala d'u ɲin na ka bɛn n'a ye OMS fana y'i murukuru ndakoya a farafinden kodɔnnaba ninnu ka fura dilanlen kɔrɔ o ma sɔn minnu u ko kɔrɔmasuru 2 minnu kɛra Gabon jamana den dɔ kun bɛ yen diɲɛ bɛɛ bɛnnen don a kan k'a fɔ kɛnɛya nasira ɲɛdɔn man kana don a tɔgɔ ye ko donation Mavungu a yɛrɛ fatura a ma mɛn yɛrɛ février kalo tile 20 an kɔrɔ tuma min na ni sida bana ko gajannen don a ye ɲinini kɛ hakili kunjamɔ ni ka na ni fura ye fura min bɛ se ka sida bana furakɛ a fura tɔgɔ dara a fɛ ko Immunorex DM28 maa min na n'o kɔrɔfɔ sera OMS mɔ Organisation mondiale de la santé n'o ye diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara ye min ɲɛsin bɛ diɲɛ kɛnɛya ko mɔ olu y'a yira k'a fɔ bolomadayɔrɔ tɛ la ko maa bɛ danganiya a kan ko sida bana fura don sɛgɛsɛgɛli nasira la o y'a sɔrɔ jamana bɛ jamana na farafina jamanaw la olu dɔw kun bira k'u bolo mɔɔnɔbɔ professeur donation Mavungu ka sida fura nɔfɛ ni o ye Immunorex DM28 ye nka ŋwara dar'u la debedebeni de la u labana ka jira k'a fɔ fɔlen ma bɔ u tɛna se fura in ma bilen mun kama aw tɛ s'a ma bilen aw de kun ko k'a mago jɔ n bɛɛ la ka sida bana furakɛ a ka jamana kɔnɔ n'a ye jaabi ma se ka sɔrɔ yanni o professeur donation Mavungu cɛ farafina kodɔnnaba 2 fɛnɛ farala ɲɔgɔn kan hakili kunjɛ mɔ ka ɲinini kɛ ni ka na ni sida bana fura ye a kɛnɛya tigilama fɔlɔ Congo Kinshasa den do a dɔnni kama a kun bɛ wele ko Zaire professeur Luruma o ni Misran jamana ni o ye Egypte ye o den dɔ de farala ɲɔgɔn kan ko Ahmed Shafik san 1980 kumaw la ka na ni sida bana fura ye a fura in kun bɛ wele ko MM1 a selen diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies bolofara in mɔ ni o ye Organisation mondiale de la santé OMS o y'a yira k'a fɔ bolomadayɔrɔ tɛ la ko maa bɛ se k'a fɔ ko sida bana fura don a sɛgɛsɛgɛli o de kosɔn maa minnu zɔn min ka ja olu y'a yira k'a fɔ maa bɛɛ farafinden n'a ka dɔnni de bɛ lagosi diɲɛ kɔnɔ setigi jamanaw ni u dɛmɛ jɛkuluw fɛ n'u k'u bɛ na ni fɛn ye fɛn min bɛ fisaya ɲɛnamaya mɔ
Kore du Nord jamana ɲɛma denmisɛnnin jɛma wɛni min ni kuma bɛɛ ani mugujugu filili bouton piyeli ye panko kelen ani ɲɛwa waye bawo kuma bɛɛ a bolongɔninde dan bɛ a kɛrɛfɛ n'a ni Ameriki jamana ti ɲɔgɔn faamu. Kim Jong-un ŋunuŋunu kun bɛ ka boli a kun ka fɔ a bɛ sɔn ka ye degunba kɔnɔ ko kɛnɛya tigilamaw y'a lajɛ k'an wupere a n'a kɛ ɲankuma ni degu donna wuperasyon kɛcogo la k'a bɛ saya ni balo cɛ k'a bɛ nimakara la. Kɔrɔfɔ in n'a mɛn ngalontigiya bi Corée du Sud jamana ɲɛma Moon Jae-in ka babu sentigi fɛ o y'a yira k'a fɔ olu bɛ min galama Kim Jong-un ko la o ye k'a fɔ a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Corée du Nord a gaɲaka yanfan fɛ dugu min na o ye Pyongyang ye min y'a to nin ŋunuŋunu bonyana Kim Jong-un kunga o ye k'a fɔ avril kalo tile 15 donba don Corée du Nord ka sabu kɛ a mɔkɛ ni o ye Kim Il-sung ye o ka bangeni ɲaɲaniw de bɛ sigi senga wa mɔkɛ in de ye Corée du Nord yɛrɛ tu tigɛ o kumana o ka bangeni ɲaɲaniw ka ye k'a fɔ mɔden ye jamana ɲɛma ye o ma y'o kɛnɛ ka ŋunuŋunu sɛbɛkɔrɔ bonyana kunnafoni di gafe dɔ bɛ yen kunnafoni sɔrɔ sira kuraw ka o de fɔlɔ ye sonsa k'a wuli k'a jira k'a fɔ Corée du Nord jamana ɲɛma denmisɛnnin jɛma gɔni n'a si bɛ san 30 ɲɔgɔn na k'a degun bɛ nka o kunnafoni di sira in Corée du Nord kaw ka kunnafoni di sira don min ni fanga ti ɲɔgɔn kan fɔ bi a ko dɔwɛrɛ ma Corée du Nord jamana ɲɛma Kim Jong-un ni degun opération kɛlen dusuku yanfan fɛ ka sabu ka bi siramɔɲɔ sɛbɛkɔrɔ min k'o de kɛ mɛ k'a degun ani a yɛrɛ ka farisogo batigiya kɛ ka ca a fari la ko nin bɛɛ kɛra sababu ye ka opération sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya nka kɔrɔfɔ labanw taara kɛ min ye o ye k'a fɔ nin bɛɛ kun ye ŋunuŋunu ye baasi foyi tɛ Kim Jong-un na. Donald Trump yɛrɛ min y'a kɛlɛɲɔgɔnkɔrɔ ye n'a n'o bilama bi bɛ ka ɲɔgɔn faamu dɔɔni o yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kunnafoniw minnu kun bɛ ka boli Kim Jong-un nka k'a caman kun ye kunnafoni ngolonw ye. Coronavirus bana be an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'i kisi ka I kɛrɛfɛmaw kisi o bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu na min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka lasaw ma ka sangani ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.